nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosikan ye nin ye Bamakɔ ana lamini na. An ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Kadiatu Traoré nin ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye bi jumadonya in na septembre kalo tile fɔlɔ san 2023 la. An bɛna o kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na Mali ani dunuya lamini na kunnafoniw kan. An ka kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Général Brice Oligui Nguema Gabon fangatigi kura ye kangari gɛlɛn gosi jamana kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye minnu bɛ yuruku bolow ma k'u ka baaraw kɛ ni fasoden ɲumanya ani tilennenyaw ye. An bɛna laseliw kɛ aw ye a kan kunnafoniw kɔnɔna na. Niger kɔkanko kotigi so kotigi kɔrɔ ye laseliw kɛ k'a fɔ ko CEDEAO jɔlen bɛ a kan ka taa Mohamed Bazoum lasegin fanga la Niger jamana kan. Mali jamanadenw u hakilinaw bɛ filan na halisa carte biométrique sɔrɔli cogoyaw kan hakaja furancɛ fanga ye layidu di kɛ ka a koɲaw lateliya. Mali fangaso ye kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ sigi a kan. An bɛna an ka laselikɛlaw lamɛn a taabolow kan. Nunu de bena fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlen wɛrɛw kan duniya kɔnɔna na. A walawala aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ. An ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ka segi tuguni kokura ka foli ani tanuni lase alamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ y'akaw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC. Aw kulo bɛ Kadiatu Traoré de kumakan na. Général Brice Oligui Nguema Gabon fangatigi kura min ye président Ali Bongo ka fanga daraki ye kangari gɛlɛn gosi kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye minnu bolo bɛ yuruku la ka tɛmɛ awa k'u ka baara kɛ ni fasoden ɲumanya ani tilennenyaw ye jamana ka ɲɛta ɲumanw kɔnɔna na. Mohamed Touré. Kɔsan na jatebɔw y'a jira ko tɔnw ye wari caman ta wa baarakɛlaw bɛna segin ka nin sɛgɛsɛgɛliw lajɛ walasa nin wari sarali tɛmɛnenw ni ka segin jamana ma. Général Brice Oligui Nguema y'o fɔ ni kumakan gɛlɛn Gabon jagokɛla ɲɛmɔgɔ 200 ni kɔ ɲɛkɔrɔ. A ye weleli kɛ jumadon ka ɲɛsi jamanatigiso ma jɛmukan dɔ kɔnɔ min bɔra a bɛɛ lajɛlen na jumadon jamana jabaraniso kan. O waati kelen na nin laban ninnu na bɛ ja dɔw tulon kɛ minnu b'a jira ko jamanatigi gɛnnen denkɛ dɔ n'o ye Nureddin Bongo Valentin ye ani jamana fanga bɔda foroba kamalen ɲɛmɔgɔba kɔrɔ wɛrɛw minɛna arabadon n'o ye binganidenw ye minɛnw ɲɛfɛ valisiw ni bɔrɔw minnu falen bɛ CFA wari miliyari caman na k'a fɔ ko u minɛna u ka sow kɔnɔ. Bongo Valentin ni jamanatigi ka cɛkɛda ɲɛmɔgɔba kɔrɔ 6 n'a ka fanga bɛɛ lajɛlen Gabon Democratic Party n'o ye PDG minɛna u jalakilen don kosɛbɛ sɔrɔsiw fɛ k'u ye foroba nafolo tiɲɛnibaga kɛ ka jamanatigi bolonɔ bila ngalontigiya ani ka janfanba kɛ. Monsieur Bongo sinama tɔn ani duguden tɔn tun bɛ to ka baarakɛlaw jalaki minnu ka suru fanga la k'u bɛ ka sanni sɛbɛnw musakaw namara b'a kɛ u ka bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔ ni jamana ye k'a sɔrɔ u bɛ wari bɔ sara fanga ɲɛmɔgɔbaw dɔw ma. Ne b'o fɔ ni fanga ye ka nin ko suguyaw dabila. Ne b'a ɲini aw fɛ jigila aw ka baara taabolo falen k'a lajɛ ko ne bɛ faga min jira sisan ɲɛkɔrɔ ne bɛ ni sigida kunkan baaraw ye ɲɛkɔrɔ cɛkɛdaw tɛ minnu dabɔra ka ɲɛ ni nafa ye ani waati ni cogoyaw nin wariko tɛmɛnɛ labanw ye an bɛɛ b'o dɔn ani ka nafolotigiya i n'a fɔ a kɔlɔsira cogo min na a y'o fɔ ka fara kan. Niger kɔkanko kotigi so kotigi kɔrɔ ye laseli kɛ kunnafoni sɛbɛn LPS kɔnɔna na bi juma in na k'a fɔ ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw tigɛlen bɛ a kan ko ka taa ni sɔrɔdasiw ye ka Mohamed Bazoum lasegin fanga kɔnɔna na. Mohamed Touré bɛ a ɲɛfɔ an ye. An ka lamɛn. Farafina tɔn n'o ye CEDEAO cɛsirilen don ka sɔrɔdasi basigi baara dɔ kɛ. Hasumi Masudu y'o fɔ Espagne don kunnafonidi sɛbɛn ye. Nin dɔgɔkun na Espagne jamana na farajɛ jamanaw ka jamana kokanko ni lafasali ministru ka lajɛba dɔw la min ma kɛ cogo labɛnnen na. Nga alamisa don Nigeria jamanatigi Bola Tinubu n'o fana bɛ marabolo tɔnba ɲɛmɔgɔya la a ye dayɛlɛ kalo 9 furancɛ sarati na min bɛ se ka kɛ Niger jamana fangatigiw ka sɔrɔdasiw ye. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye farafina gun tilebiyanfan sɔrɔko jamanaw CEDEAO jamana dɔw ka sarati dɔ fɔ a ɲɔgɔnna furancɛ waati nin na. Fɔlɔ CEDEAO ye cideya juru siratigɛ sugandi o ye ko ye min bɛ kɛ cogo la nga ni kumaɲɔgɔnya bɛɛ ma ɲɛ CEDEAO tɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ ni sɔrɔdasi laɲini ka latigɛ tɛ. Kiritigɛla Masumi Masudu y'o fɔ.
Dunuya kelenya tɔnba ye laseli kɛ jumadon ko a b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔrɔdasiw fɛ minnu ye fanga ta Niger jamana kan. Baw baɲumankɛtɔn ONGw ni diɲɛ tɔnbaw ka baara jɔli kɔfɛ yɔrɔ dɔ la a kumalasela dɔ y'o fɔ jumadon. Mali carte d'identité biométrique ne ale de bena kɛ carte d'identité kura ye ka tila ka kɛ wotekɛ sɛbɛnw ye a yirala k'a fɔ k'a sɔrɔliko hakilina filan bɛ jamanadenw na halisa ka da o kan Mali fangaso kuma la tɛmɛ la ka fara lakana ani polisiw olu ka kotigiso ɲɛma général de brigade Dawuda Ali Mohamedine ye kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ sigi a kan kunungo wulada fanfɛla la. Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye a bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Kabini Desanburu kalo sanba 2022 waati Malidenw ka bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye carte biométrique ye o baaraw daminɛna Mali jamana kɔnɔ. Ni bugunatigɛ sɛbɛn in bɛ jɔyɔrɔ caman de fa Malidenw ka sɛbɛnko la sabula carte d'identité kɔrɔlen katinina ko fara kalata kartiw kan a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ labila. Nga kabini avril kalo sanba 2023 a kati kofɔlen dili daminɛna maaw ma Maliden caman de bɛ yen nɔ minnu ma se k'u tɛgɛ da u ka kartiw kan ka sababu kɛ faamuyabaliya caman ye a koɲɛw la. O siratigɛ la gouvernement ka kumalasela colonel Abdoulaye Maïga ale ye hakilisigi kunnafoni di maaw ma a koɲɛw kan. An ka lamɛn. Ni mɔgɔ dɔw nin a b'a fɔ ko carte d'identité le que gouvernement ye an ŋaniya ta mais tiɲɛ t'a la parce que hali bi mɔgɔ dɔw tɛ k'u ka carte sɔrɔ. Mɔgɔw ka jɔrɔna fana ye mun ye k'a fɔ sani kalata in ka daminɛ est-ce que Malien bɛɛ bɛna se ka i ka carte d'identité sɔrɔ o ka fɛrɛ kɛ pour que carte ka se ka di a tigi yɛrɛ ma namara kana k'a la bien échelonné kana k'a la mais an yɛrɛ ye mun jateminɛ que n'an bɛna ni tableau mun projeté n'a jateminɛ que an b'a kɔlɔsi la k'a fɔ hali bi min na mɔgɔ caman tɛ ka se ka wuli ka t'u ka carte nɔfɛ donc an bɛ wele bila vraiment jamanadenw ma moyen caman bɛ yen cogoya caman bɛ yen pour que k'a dɔn i ka carte bɛ yɔrɔ min na n'o ye SMS n'o ye ko wɛrɛw ye ka taa commissariat de police la ka taa brigade de gendarmerie la ni site de remise bɛ fan o fan ka t'u ka carte retirer. Malidenw ka ni bugunatigɛ sɛbɛn carte biométrique o $8,000 kunkanfɛ o de kan ka dilan nka $5,000 ni kɔ o de dilanna fɔlɔ a baarakɛlaw fɛ. Colonel Abdoulaye Maïga ale y'a yira k'a fɔ ko a kati tɔw ko dilanni bɛna ban ka bɛn nin kalosa in ma. A ko a bɛ wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka t'i ka carte ta sariya bolo fɛ. Ni mɔgɔ mun taara ka taa k'i bɛ t'i ka carte retirer ni mɔgɔ gɛrɛla o la ala k'an kisi k'a ka wari bɔ pour que ka se k'a ka carte d'a ma yurugu la polisiw bɛ fan bɛɛ gendarmew bɛ fan bɛɛ aw kana hésiter donc ka wuli ka taa tigi kofɔ ye parce que n'a ma taa kofɔ a yɛrɛ bɛ baara gɛlɛya donc a ma dabɔ wari bɔ kama carte ye gratuit wa dili fana n'a ko k'a bɛ wuli ka taa nɔfɛ wari sara t'a la a sabanan ye mun ye n'o ye kuma misɛnnin minnu b'a a kɔrɔ kuma misɛnnin caman bɛ yen a caman tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ kunnafoni di carte ko kan d'abord u ka baara tɛ u ma bila la fana kunnafoni fɛn fɛn bɛ di n'a ma bɔ ministère de la sécurité yɔrɔ ou bien n'a ma bɔ administration territoriale yɔrɔ aw kana don ba la aw kana ta sɛbɛn la. Ni kunnafoni di kɛnɛ kuncɛli wagati a baarakɛlaw y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ n'i ka bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ni bena pa ni dumbe sege mo ni dunte gapa ukoko kala de be mo ne bo mo gola ne douye kala de que je suis un diplômé ala batala ngo mo go butala Jean de Bessela Québec barika de be ela wa ite bi jamais no
Choufe te sinogo, kile fete sinogo. Ikele iko fato, numanye ima be fatu. Mashite gifamu, ko ukacha, netunu nendo, esira lendo, shinimbe ala bolo. One international one day, Kamali music ilaye le sanfe. Ogalan global la combina de, alaka eni nebe deme ade. Malila ne abeke, eka susi ere katana nyefe. Obela mogono teka famuya, otumane nivo deka kiruma wa. Atena bla bla bla, mega Jesse. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. an balimaw ni y'an seginne kana an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la yan nɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw tulo bɛ Kayato Tarawele de kumakan na awa an donnen fila an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔna la ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don an ka kunnafoni ninnu kɔnɔna la nin waati na k'a lamɛn a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abidjankaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire faba kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Radio Parisien an bɛ sɔrɔ o kan fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 8 kan Tomiya mara la Mali jamana kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ani 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan Koro Bayangara mara la an bɛ sɔrɔ Radio Uruna kan fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka an lajɛ nin waati na bololaw kan an bɛ sɔrɔ an ka bololɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ directement na an ka page kan Facebook YouTube ani Instagram kan ka tɛmɛne kunnafoni tɔ ye l'Amérique jamana kɔnɔ yan nɔ fasodenkulu minnu n'u bɛ wele ko extrême droite u tɔnden dɔw n'o u tun y'o dankari kɛ l'Amérique wasabulon la janvier kalo tile 6 san 2021 waati la Washington DC ya ɲangira kunungo alamisa la kiiri mɔgɔw fɛ ka u bila san 17 ani san 15 kaso la Cheikh Thioro bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Kiri ɲɛmɔgɔw kun y'a lase ko ka san 33 de kɛ kaso kɔnɔ ka ɲɛsin Joseph Bigman ni finitigi kɔrɔ don n'a ye kɛlɛ kɛ Iraq ani Afghanistan jamana kan ka sababu kɛ a ye Proud Boy cɛ 200 ɲɔgɔnna de kunsin Ameriki wasadenw ka bulon ma kɔngrɛ walasa ka jamana lasigidenw bali ka demokratiw ka jamana kuntigi Biden ka sebaya lakodɔn wasabulon kɔnɔna na Republicains ka jamana kuntigi bɔta Donald Trump ma u ye san 30 fana di kaso la ka ɲɛsin Zakari Rehima Ameriki jamana finitigi marin kɔrɔ do mun ni Philadelphia polisikɛ dɔ denkɛ ni mɔden do ka sabu kɛ a ye dɛmɛ kɛ ka fara ni dankarili kan mun n'a ye gazi fiyɛ polisi dɔ la ni a tilala ka galon tigɛ a ka kiiri dɔnkɛyɔrɔ la k'ale ma bingaliya wele ta ka mɔgɔ si sɛgɛrɛ kiiritigɛla Timothée Kelly kɔni ye jateminɛli kɛ ka tila ka fara kan ko ɲangata dɔ bɛna kɛ ka ɲɛsin u ka bamajiya kɛwale ninnu ma n'a ɲaɲini kɛlen no sariya matarafabagaw fɛ procureur ka Joseph Big ɲangi ka san 17 kɛ kaso la ani ka Zakaria Reyi ta kɛ san 15 ye kaso la ni a yira k'a fɔ k'u ka laɲini kun tɛ ka fagali kɛ a don in na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. ka kɛɲɛ ne yurukuyuruku kɛlɛli ye jamana kɔnɔna na Mali furancɛ fanga kɛlen bɛ ka dɔ fara faamakɔrɔw minɛliw kan Isaac Siribe wasabulon ɲɛmakɔrɔ ta kɔfɛ a yirala k'a fɔ Général Salifu Traoré fangakɔrɔ ka minisiri kɔrɔ ye welela ne ka a minɛ kiirikɛlaw fɛ Mariam Kuyate bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ayiwa ni i y'a jateminɛ transition nani fɛn fanga falentɔ u ye baara minnu boloda yurukuyuruku kɛlɛli kun ye a fanba dɔ ye
Chendo tile fila a kɛra a baara girinna ka tila ka ɲɔngiri nka justement min y'a ɲɔngiri o de ye k'a fɔ fɛn mɔgɔ fɔlɔ minnu ta kɛra yarɔ ni sɛgɛsɛgɛli ma se a dan na ni sera ni mɔgɔ ye tribunal la ko ti taa ɲɛ ani jamanadenw bɛna fɔ ko kosɛbɛ tɛ ne hakili la o de ye ni sen ta sumaya ani u k'u labɛn ka kɛ ni sɛbɛsɛbɛ ye ni ye an ye minnu mɛn a la minnu minɛnen filɛ nin ye u yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na u ye u sago bɛɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yanni a ka da kɛnɛ kan. Ayiwa n'i y'a lajɛ maa minnu minɛlen filɛ u bɛɛ lajɛlen minɛkun ye fɛn kelen ye n'o ye jamana yɛrɛ nafolo dunniko ye n'i ye a jateminɛ fɛnɛ an b'a ye k'a fɔ kuma caman maa minnu bɛ minɛ a dɔw bɛ kalo damadɔ tali san damadɔ kɛ kaso la u bɛ labila o kɔ wele bɛ tila ka bulon ma ko kura ye tuguni kɔ e yɛrɛ ka yeta ye mun ye o koɲaw kan. Sariya de bi kiri la ayiwa kiri sariya ko i ma tɛmɛ bɔgɔ jeninen ɲɛ ma i ma jalaki fɔ bɔgɔ jeginen dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ jalaki o y'a fɔlɔ ye a filanan ye ko i mana minɛ waati bɛ i kan ka kiri waati min kɔnɔ n'a tɛmɛn'o kan i yɛrɛ bɛ se ka bila k'a sɔrɔ fɛn tɔɔrɔ ma s'i ma ka tugu a bɛna jate i n'a fɔ bin kɛli kan a sabanan ye a bɛ fɔ ko jamana ye i nɔ minɛ ayiwa ni jamana ma jɛ n'a ye jamana bɛ se ka taa kiriso la tuguni ni e ma jɛ n'a ye e fana bɛ se ka taa kiriso la tuguni Bakari Togolataw ɲɔgɔnna de a bilala a ma ja ministère public ye olu seginna ka plainte kura don ayiwa a bɛ kɛ ten nɔ fɔ ka taa se cour suprême ma ni o ye kiiritigɛsoba ye n'o ye min fɔ sisan o ye ala ta kɔfɛ sa bɛɛ bi a tɔ o ma an bi o waati de la nka a tɛ n'a fɛ n'a fɔ ko bɛɛ ɲɛ jɔ mɛ maa kelen na. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga kelen don ni maa ninnu ma k'u ye jamana nafolo dun n'u nɔ yela la yala tɛgɛ bɛ se ka kɛ a nafolo kofɔlenw kan wa. Yala wari bɛna sɔrɔ u bolo a ti sɔrɔ u bolo wa o jaabi ka gɛlɛn ka tugu ya a dɔn an fɛ yan ni mɔgɔ minɛna an ye a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn ye ayiwa dɔ bɛ se ka sɔrɔ nka bɛɛ sɔrɔli ma nɔgɔ ani waati dɔw la a yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. sisan an ka mali jamanaden dɔw ka hakilinaw lamɛn farafina fangandarakili banbaliw minnu bɛ senna ni waati n'a kan. Ne tɔgɔ ye Fagana Kamara ka bɔ Mali la Kita. Ne ka hakilina ye Gabon fangadafiri ne kɔni ka hakilina ye min ye fangadafiri in na. Faransi yɛrɛ est-ce que Faransi yɛrɛ de ma coup d'état in labɛn ne ka jateminɛ la Faransi yɛrɛ de kɛn bɛ ka coup d'état in labɛn. Bawo n'i y'a jateminɛ Aliyu Bongo nin ka jateminɛ la ani Emmanuel Macron tɛgɛ donnen de ɲɔgɔn bolo yɔrɔ dɔ la. Bon o dun y'a yira o mɔgɔ kelen n'o sigira jamana kunna n'o sera ka coup d'état kɛ a b'a sɔrɔ Faransi de Emmanuel Macron de sɔnna fɔlɔ ni Emmanuel Macron ma sɔn a mana diya joli de ka bɔ Gabon sigasi t'a la Bongo tun bɛ sigi mais i b'a sɔrɔ Emmanuel Macron a sɔnna de fɔlɔ a sɔnnen kɔ dɔ o de y'a to a ye ordre d'u ma ne ka hakilina la o de y'a to a ye ordre d'u ma u ka se ka coup d'état kɛ an kɔni bɛ min fɔ Ala ka jisuma ka fura ye Ala ka u bɛn Ala ye Ala ka u kɛ farafindenw fɛ Ala ka u kɛ Asimu ɲɔgɔnnaw ye hali n'a y'a sɔrɔ u ni Faransi bɛn ma kan de don yarabi Ala k'a to u k'u bolo di farafinna jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka u yɛrɛ ɲɛnsan k'u yɛrɛ ta ka bɔ Faransi ka jɔnya walew la yarabi an b'a ɲini Ala fɛ u ka se ka o sira taama yaasa farafinna bɛ se ka bɔ bolola cogo min na assalamu alaikum. Mawudu Sise de don ni bɛɛ b'a dɔn Nantɛla Wɔrɔnina Sisebugu la Bankumana commune na Mali kɔnɔ. Ne bɛ se ka hakilina ta min fɔ CEDEAO ko kan bi n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ an ka Sahel kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ Faransi yɛrɛ ka baara dilanni de don parce que
n'i ye tɔɲɔ wɔra adamadenw mana tɔɲɔ k'u tɔɲɔ u bɛ yɛrɛ ɲini dɛ. hali cɛ n'i ye muso mara cogoya dɔ la n'a gwɛlɛyara a b'a yɛrɛ ɲini wala i den. ne bolo sahel jamanaw bɛ k'i yɛrɛ ɲini bi faransi ka tɔɔrɔ a n'a ka tɔɲɔ de bolo. coup d'état na seli farafinna ma bi, coup d'état na seli sahel kɔnɔna ma bi, mɔgɔ wɛrɛ tɛ, faransi de don, amɛriki de don. an kan kɛ min sɔrɔ k'an ka diɲɛmatigɛ musaka kɛ n'o ye. n'a fɔra ko aw bɛna o bɛɛ cɛko kɛ taa n'o ye, an tɛ to ma. n'an fana murutila dɔrɔn an fana b'an ta de ɲini, an b'an yɛrɛ ɲini. donc ne bolo sahel kɔnɔna bɛ yɛrɛ ɲini bolo de kan bi. mɔgɔ min ye sahel las'o ma bi, a fɔlɔ ye faransi, a filanan ye amɛriki ye ka fara aliman jamana ninnu kan. olu de bɛ kɛ prison kan bi k'an ta kɛ taa n'a ye ten. ne kɔni bolo o de bɛ kɛ coup d'état in ɲɔɲa. n'u sera san k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ, k'an bila an ka sariyaw kɔnɔ, an k'an kɛ min sɔrɔ an k'o sɔrɔ. o yɛrɛ k'an kɛ min sɔrɔ an sɛgɛnnen fɔ k'o sɔrɔ. donc ne bolo coup d'état nin bɛ ban pewu. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. an ka musow ka kɛnɛ bi jumadonya in na olu de filɛ nin ye an ka lamɛn. an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. an ka bi musow ka kɛnɛ kan malikura kɔnɔna na, an ye an balimamuso Mariyɛtu Diko de bisimila. Mariyɛtu ye muso ye min y'a ka baara don dɔnko ani seko dilanniw de kɔnɔ. sabula a bɛ baara kɛ kɔɔri n'a bɛ yɛlɛma k'a kɛ finimugu ye ka tila ka n'a yɛlɛma k'a kɛ bɔgɔlanw ni fɛnw ye. k'o bɛ Mali yɛrɛ tariku kɔnɔ kosɛbɛ ka don a dɔnko a n'a seko kɔnɔna na. o yɛrɛ sababu kɔnɔna na tɔgɔw dara la. an bɛ don min na ko bi Mariyɛtu tɔgɔ ye tɔgɔ kelen de ye k'a daminɛ Mali la farafinna gun kan kana se fo nazari la fo kana se fo Ameriki ya. Mariyɛtu, an ka foli b'i ye, bisimila an ka kɛnɛ kan. n ka foli b'aw yɛrɛ ye. ok, i y'i ka baara sinsin fɛn minnu bɛ bɔ kɔɔri la k'a yɛlɛma k'a kɛ fini ye, faso danfaniw ani bɔgɔlanw. mun de kama e y'i sara ni danbe masirima fɛnw olu dilanni bila o kan? Kajetu, n'i y'a ye ne ye faso danbe finiw k'a ta k'a kɛ n ka baara ye, a diyara n ye de fɔlɔ. Ni kan baara de ne wolola la ka mɔ a la. Kɔɔri foro tun b'a n mamuso bolo, an bɛ taa dɛmɛ k'a kari. a b'a cogoya bɛɛ yira an na k'a cogoya fɔ an ye. Gesedalaw tun b'a bolo, a bɛ gese da. ne ba fana tun bɛ kalali kɛ so kɔnɔna na. ne mamuso y'a yira an na k'a fɔ i danbe o de ka fisa ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. n'i y'i danbe ta k'a da i ni kan, i bɛ fɛn sɔrɔ a la, i bɛ nɔ bɔ a la. o misali min n'a ye o di ne ma, ne taara o sira de kan. ok, n degera la du kɔnɔ wajibi. bɔgɔlan in i y'a don ba la fo ka tɔgɔ sɔrɔ a la. an b'a ye san o san duniya keleyatɔnba ka dɔnko a n'a ka seko cakɛda n'a bɛ wele ko UNESCO u bɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ min kɛ ni dɔnko ni seko tigiw ye. i b'o kɛnɛ kan. an ye jate min fɛnɛ minɛ, i bɛ baara min kɛ nin ta ka daminɛ na kabi kɔɔri sɛnɛyɔrɔ la, musow bolo de b'a la ka na se fo a yɛlɛmali yɔrɔ baaraw ma, ka na se fo bɔgɔlan yɛrɛ dilanni ma. musow de bɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Mariyɛtu bɛ don min na ko Mariyɛtu ka yɔrɔ bonyana, ɲɛ b'a la a y'a denmusonin 2 a y'olu bolo don baara in na. Mariyɛtu, kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la bolo, e bɛ se ka mun fɔ ka da ninnu kan? tiɲɛ de don Kajetu, n'i ka jamana kanu b'i ni na, parce que ne ye métisi ye, c'est vrai, ne ye métisi sugu min ye siya bɛɛ bɛ ne na. tubabu b'a la, maninka b'a la, maraka b'a la, fila b'a la, Tɔnbɔkutu arabu o ye ne mamuso ye. donc n'i yɛrɛ ne ye kalan kɛ, ne ye baara kɛ institution baw la, o institution baw o kelen min bɛ yan nɔ, ni ne bɛ to ka taa n ka finiw yira olu la, n'olu ye ne ka sira lajɛ, n ka ko bɛ bonya u bolo. o de la n ye bɔgɔlan ta k'a bila a bɛɛ bagi bɛɛ sanfɛ, parce que bɔgɔlan i mana ladege yɔrɔ yɔrɔ i b'a sun ta Mali la de. bɔgɔlan kun ye Mali de ye. bɔgɔlan tɛ finimugu ye dɛ, bɔgɔlan ye anw bɛnbaw ye tiɲɛ min di an ma n'an b'a da fini kan. mɔgɔw b'a fɔ min ma technique de travail, o ya an b'a dilan cogo min na ni bɔgɔ ni ji ye. n'anw fana ka dugukolo tɛ, dugukolo caman tɛ sɔn bɔgɔlan dilan ma, parce que a jiriw bɛ bɔ anw de bara. mais ne yɛrɛ ni kan fini, o ye ne ni mamuso tun bɛ gese ni fale min parata ye, n'a b'a da ka gese dalaw ma k'a da, o ye ne ni kan fini ye. nka bɔgɔlan ye ne ka jamana de ta ye. bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ta de don, fo ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka nkalon tigɛ k'a da i yɛrɛ la. o bɔlen kɔ a la, n'an ye jɔnjɔnw kɛ tan, n'an taara an ka dugu kuma ka da an da o la, sɔsɔli t'o la. i ye jamana ka kuma fɔ, jamana ko fɔ, ni fɛn nin bɛ kuma de Mali de tɔgɔ la. Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ sisan. aw ye artiste minnu ye, aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. jamana an bɛ Mariyɛtu ye, a bɛ sigi kɛnɛbaw de kan ni Mali jamana tɔgɔw ye, ka Mali jamana tɔgɔw kungo fɔ, ka kumaw fɔ à travers dɔnko ani
ani Seku o bɛ mun de kɛ e Marietu la i bɛ se ka mun de fɔ an ye ka da o kan o sababuya kan mun o la ka baaraw senfɛ sabula n y'a ye hali sisan i tɔgɔ bɛ fɛn dɔ kɔnɔna la a bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛnɛba de min kan ka sigi Faransi jamana kan an bɛna min yira diɲɛ na sisan nɔ ni dugu 54 bɛ yen ani sigiyɔrɔ 170 dilen don mɔgɔw ma o ye diɲɛ dumuni ko an bɛna t'o de jɔnjɔn sigi sisan nɔ n'o tɔgɔ ko village international de la gastronomie ye ka dumuni dilan ka se yɔrɔ dɔ la ko n'i y'a dun i b'i nɛn kunu k'i da lankolon to o de jɔnjɔn sigilen don ani ka kuma diɲɛ balo cogo kan nka n'i y'a mɛn village o kɔrɔ sunkɔrɔla don dɛ an bɔra yɔrɔ min na o village ye diɲɛ bɛɛ dumuni de ye o diɲɛ bɛɛ dumuni o de jɔnjɔn 2019 ne nana la Mali de ye n bila ka na ka billet san ka di yan ka per diem di yan n ka n'a kɛ ambassade ye jɔyɔrɔ san mɛ ɲinan komi duguw ni ɲɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn n'a ka nɔgɔn sabula hali du kɔnɔ den ni fa den ni ba bi kɛlɛ bi ban diɲɛnatigɛ ye min ye sisan an bɛɛ de fa kelen ba kelen kɛlɛ mana na kuma bɛ fɔ a ba ban kumakan jumɛn de b'i bolo k'a lase Mali ma ani malidenw ani Mali faamaw n'a marabagaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni bɛn taabolow ye culture de bɛ se ka kɛlɛ ban culture de bɛ se ka mɔgɔw laɲina nka dumuni de ye bɛɛ jɛ ye n'i ma dumuni kɛ i bɛ sa i bɛ bana i bɛ sa donc o dumuni jɔnjɔn in na ne de y'a ɲini mɔgɔ man wele dɛ ne de y'a ɲini k'a fɔ ko ne bɛ fɛ n ye 2019 ta kɛ n bɛna nin ta kɛ u kana wari di yan wa wari tɛ n kun k'a d'u ma u ma sigiyɔrɔ di yan nka u ko n ka défilé kɛ n'i ye dumuni ko lajɛ sisan ka bɔgɔlanko lajɛ i b'a fɔ k'a bɛ sira jumɛn na ka jatu aw ka hakɛ to jɔn lankolon bɛ sigi ka dumuni kɛ i bɛ fini de don ka n'i sigi ka dumuni kɛ i bɛ dumuni kɛ fɛn minnu na tubabuw bara don farafinw bara don i bɛ fɛn dɔ de da dugu ma ka dumuni kɛ i bɛ so décorer de ka dumuni kɛ bɔgɔlan jɔyɔrɔ y'o ye donc ne bɛna yir'u la k'a fɔ art de table hali gabugu kɔnɔ restaurant baw la donc artisanat ni culture a jɔyɔrɔ bɛ dumuni ko an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sirantolantanko kun kan juma nata septembre kalo tile 8 san 2023 Mali ɛgliw forobatɔn cɛ kɔrɔbalenw ko don olu bɛ Sudan du Sud bisimila Sirantolantan ɲɔgɔndan don min don Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2023 min bɛ tan san wɛrɛ 2024 na Mali degeli karamɔgɔ Eric Sekouchel ye Sirantolantana mɔgɔ 25 tɔgɔw fɔ minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔnda o mɔgɔ 3 Djigui Diarra, Ismaël Diawara, Traoré, Mamadou Fofana, Amadou Dante, Boubacar Kiki Kouyaté, Fala Isako et Sikou Niakate. Cɛmancɛmanw milieu de terrain o mɔgɔ 8 Yves Bissouma, Djadje, Sama Sekou, Mohamed Kamara, Nos, Cheikh Doucouré, Aliou Dieng, Las et Kamouri. Attaquant ɲɛfɛmanw o mɔgɔ 6 Eric Sekouchel, Mali degeli karamɔgɔ. Néné, Ibrahim Kone, Malouda, Sekou Koita, Moussa Djenepo et Lassine Sinayoko. Mɔgɔ 25 minnu welela degeli karamɔgɔ fɛ ni Mali ni Sudan du Sud ka ɲɔgɔndan banna u b'u kunda Côte d'Ivoire kan. Côte d'Ivoire ni Mali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ badenya ɲɔgɔndan dɔ la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Ikele iko fato numanye imabe fatu mashitegi famu ko ukacha netunu nendo esira lendo shinimbe alabolo. Awa an balimaw ni kunnafoni ninnu bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan in na dɔgɔkun laban waati in na kunnafoni ninnu farala ɲɔgɔn kan Ishak Cero bolo a kunnafoniw laseliw kɛra aw ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni